Palmere hakila ko kelen do abada kelen tede tulu mandi kelen abada che isa sisoko kana alors on dit que vous partagez toutes les dépenses de la maison aussi. Avec oui. Bébé vieux. Parce que nous tenons fakoi. Palmeri qui l'était oui. Nous ont aimé. Abana. On ont femmes nous ont aimé. Abana. Yo. Kosobe. Ala kandi sa bobe. Ya rabiama. Ndomi aweka do radio Nura FM. Ambeski kana kuma soko no bi. Kosobe. Fuli ani tonika la se kanu bani de beba bema. Awa gindo ko niya au ka fuliye. Ka furi awa madam Maiga awa sumunu ko niya au ka fuliye. Ni wati la sa minyi aweka do Bintu Keta ani aweka do muso fenfembe minun globa na ni watina amba befo bi abe wali mando no yana nga du kafe kono radio Nura FM miye anniversaire asira ambe fuli ani tonni lasi ande me ba be ma fenfe de bi minun be ka bulo fu mo faraw di karzani yanga de may e ndo be dai si ambu befu be wali mando amata dumbia amba fa ko ani chesiri ani gulika jo ka ni baraji ka dumbia ndo ka fulin tonni kala se anga awekado pare Mohamed awekado lalabi ko su kalilu berti dinge amba fu kalifu jara be ko amako mishi watala ko bilbil donga awekado jala koroji kalifu jara ali anga pare mbadoy abi fu ka wali mando ali ni ajenyo ko mbela jile sakoba ata se champion ma wara jala ani kado van ba ambe ni mbefo ka be wali mando sanga ani wati Nura FM safe kabula sa sako holding Mohamed sako naka jamaa minye awekado misra ambu fu wali mando ku ni baraku ni chesiri obiye dumbelebele no ye muso tola doy makambo kene kono ku bunya bala sigatala kosobe korfo atitebele be Fatim funye de awa jawara Fatim sako sako holding Fatumata sako ibanga fulla sama madamu kosobe wala sigatala abana ngo fuli bayi ye no be ma tublike e be sebed la kima madam ma ibla fenade ni ma sama sa kada gela do du ko nala ala nyeni gali kala fisa e ga tublike abana ani akede on jaku ya ko on akiwa ani aka be bake bebe tublike bi tout le monde chebe ni chewo chema tublike bi ne tinta afa ni ma tublike bi ko ni ne tinta afa mbo fi de anga nyabla anga na bla fi anga tublike ya bura afa ni na so ngo ka bay ma tublike ya ifana ke ngulu musa ifana fuma chene ni ni ambe tublike ambe tublike ke ngunda so de bo ambe moy ku je woro di ambe tublike ni ya fodro atif ma chawa be minu ta fami ni chawo je man na so bo Mamadou ya ta to ala ma fuma nyena donc kuma bi kuma bi do ke ala kan ni sabo be ya jopo mo isi la vie continue anga fuli ba be ma kuna funa bi do akona mo presele do bi yewi marsi do fasiri me mbulu koro abe aweka do musu ko fasiri me folo ka musu de to la fasiri be folo ko de ta fasiri me mbia ato de ko mali tribune min ya aweka do kajatu muyi dumbia ale de kuma mbe kono ba kuma mbe do minga o ye aweka do ambala ko to la doye musu to la doye no be wi marsi na be awekado okofo ko kuma na saniye jetemine ke ibai ka fo minye awekado ka wulika joke malikuro kura ko kuma min be ka fo akoka na ke fiu muso koka fo muso sengal doala fo muso ku ni yoro sorala ako de strategala mali ina fo awekado communauté internationale nye fandani nani be ke mbe ka wulika joke bido ina no be talike awekado martikalo klishegi minye awekado takumuga ani shegina dungere ni mimbe na tambe ka di ambala kawma no e muso la kawe ko de strategala ko imbina ke place de l'indépendance de labbi ko imbita ka laje mi o de muso joro wallahi ne awekado yereka awekado bara ke chuko ko wurul o yeminyi awekado jabana yereka awekado malikura ko yerela ni mbela jele bidata ne ka do odi dafe ko ne jete mine ke baye ka fo mali ina fo nya fandani nani amba fo la chukumbi bidum bay muso to la do ndo ikado ka fo ananya na ya kosobe on fe jabana ngona no mali fandani nani befe aka jaminyi awekado faba ko no be bamo ko no bo ko fo wasirike ba ko ako awekado kadijatu ako ne jete mine ke baye ka fo journée internationale de la femme avec 8 mars abo ko fo so to la dodu ndo ikado ka
fɔ wulikajɔ ni cɛsiriw de bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ min bɛ se k'a to musow ka hakɛ ye min ye ani an balakaw bɛɛ lajɛlen dama bɛ kɛ cogo min min bɛ se k'a to o ko olu bɛ waleya a ko de sira fɛ min ye kalanko sira labɛnw sira nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ni a k'a dɔn a wulikajɔ n'a cɛsiriw n'o barika kan ka bonya kosɛbɛ fɛn caman de bɛ yen an balakaw kan k'u kɔ a da minnu kɔ a la min bɛ se k'a to a k'a dɔn hali bi ɲini fɛ a k'a dɔn olu bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye ɲinanta in n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Kajatu y'a fɔ cogo min a ko maaw bɛ nisɔndiya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔ bɛ n'o bɛ Abibatu a k'a dɔn Naɲuma kofɔ Abibatu Naɲuma Traoré ale yɛrɛ ka fɔ la ingénieur do wa min ye a k'a dɔn marketing a b'o de fana dɔn kosɛbɛ min ye musolakaw ye hakilina min b'u la o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ jamana in bɛ ka taa taabolo min kan ani a k'a dɔn fiɲɛ kura min n'a bɛ ka fiyɛ jamana in kan f'olu yɛrɛ fana olu sen ka ye a la a ko de kama ministre min bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin an ka musolakaw ka ko ma n'o ye ministère de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille a ko i k'a dɔn nin ta ko 28 ye filɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri min kɛ o tɛ dɔwɛrɛ k'a lajɛ hali bi min ye a k'a dɔn musow sen ka don ko la o kana kɛ kɛrɛfɛdenw ye an balakaw u sen ka ye kow la a daminɛ fo ka taa cɛ a kuncɛyɔrɔ la jango tɛ an bɛ a k'a dɔn Mali ni kura min bɛ yen an bɛ fɛ k'o don Mali la n'o bɛ Mali kura n'o b'o kofɔ musow man ka to kɔ cogo si la nin ko in bɛɛ lajɛlen ye min ye ka musow ko kunnafoni di u sensibiliser yalasa hali bi a k'a dɔn jɔyɔrɔ min bɛ yen n'u kan k'u ta u kan ka u jɔyɔrɔ tacogo an'u kan ka wuli ka jɔ min kɛ u k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn nin don in ni Ala sɔnna ma k'a bɛ kɛ place de l'indépendance la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ɲɛsin maa minnu fana bɛ yen n'olu ye ko dilanbaw ye n'u ye a k'a dɔn an dɛmɛbaw ye u fana ka wuli ka jɔ kɛ hali bi hakilina ni miirina minnu bɛ yen min bɛ an balakaw la min bɛ Mali kura in kofɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min an'u bɛ se ka bilasira cogo min o hakilina n'u miirinaw u ka se k'u dɛmɛ ni olu ye ka se ka k'a dɔn u bilasira ni olu ye a ko min ye population ye an bɛ don min na i ko bi i k'a dɔn k'a fɔ anw tɛna to kɔ dɛ sabu 8 mars nin ko in ye fɛn min ye a k'a dɔn jango tɛ an balakaw ka ko an sen don a la k'a kɛ fo ka taa se a dan na Kajatu mun ye dunbiya a y'a jira k'a fɔ yalasa a k'a dɔn Mali kura a ka se ka taa ɲɛ ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen bɛ Mali kura ko yɛrɛ ma n'a bɛ wele ko ministère de la refondation de l'État ale kɔni ye a k'a dɔn sɔnni sigi fɛn min kan kosɛbɛ o de ye musolakaw ye u ka don a k'a dɔn ko in yɛrɛ la a m'a kɛ politique ko ye a m'a kɛ sɔrɔ ye a m'a kɛ a k'a dɔn fɛn o fɛn min ye hakilina ɲumanw ni miirina ɲumanw sira fɛ u ka don o la yalasa min ye a k'a dɔn ko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min o de kama musow ka labɛn ninnu min ye a k'a dɔn sigini den 3 dali kɛra olu de kan kelen musow ka fasoden ɲumanya o yɛrɛ ka lajɛ ka don ba la danaya ka da musow kan min ye musow ye a k'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ n'o bɛ labaara cɛlakaw fɛ u ka don u la k'u ladɔnniya ka tila tuguni k'u dɛmɛ sira sugu bɛɛ fɛ a k'o ka bɔ yen min ye musow ye ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ min bɛ se k'a to a k'a dɔn u yɛrɛ ka se ko n'u ka dɔnko u bɛ se ka a k'a dɔn u jo la kosɛbɛ min bɛ se k'a to balo ani dahirimɛ u bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min a k'o bɛɛ ka bɔ yen musow a k'a dɔn k'a lajɛ u ka bonya musow u hakililaw sinsin min bɛ se k'a to hakilina minnu b'u la o hakililaw fana ka kɛ hakilina ɲumanw ye an k'olu fana ta ba la o kuma na sa bi ye donba ye barikaman don min ye 8 mars an balakaw tɔgɔla don ni Ala sɔnna ma fa ko hoyi o tubira ka ban fasiri filɛ Kajatu mun ye dunbiya a ka fasiri don min ye a k'a dɔn Mali tribune u ka bidon bɔli bonya b'a la Nyama bonya a diyara n ye nyama ne y'i bolo bɔ mun ye indépendant ne ba ale sama ka gɛrɛnna ne indépendant ni ye ale sama ka gɛrɛnna i y'a fɔ cogo min na bi ye 8 mars ye 8 mars na a ko fɔra a b'an balakaw ko fɔ mun jamana tɛ jɔ abada ne musow tɛ wa du yɛrɛ fana tɛ jɔ abada ɲɛma ne musow tɛ o siratigɛ de la mun ye indépendant o kɔnɔna la maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Dawuda Sangare a y'a jira ka ɲɛsin mun ye 8 mars ma mun ye diɲɛ jɛkuluba mun bɛ yen n'an k'a ma ko ONU o secrétaire n'o de Antonio Guterres ye a yɛrɛ ye taasibila kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma koyi Antonio Guterres a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye fantanya ko a carila kosɛbɛ wa mun ye bingali wale ko o carila kosɛbɛ wa nin kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ko a bɛna bi an balakaw de kan Fatigiba ka fɔ la mun ye Dawuda Sangare a ko laada ko la mun ye 8 mars ye o ye don kɛrɛnkɛrɛnlen ye ka ɲɛsin mun ye an balakaw ma nka baabu mun n'o taara ɲinɛ san kɔnɔna la n'an k'a ma ko tɛmu mun n'o taara a yira k'a fɔ ko mun ye dakɛɲɛli o ka kɛ ko n'o kɛra ko mun ye diɲɛlatigɛ ko o bɛ sabati kosɛbɛ a bɛɛ lajɛlen dalakɛɲɛ muso ni cɛw k'an bɛɛ dalakɛɲɛ bi wa mun ye ko diɲɛlatigɛ ko a bɛ sabati o la Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye secrétaire général des Nations Unies n'o de Antonio Guterres ye a kɔni bɔra kunun k'a ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an balakaw ma Antonio Guterres a y'a jira k'a fɔ ko mun ye diɲɛ bana jugu mun n'o kun surutula an fɛ yan hali sisan n'a bɛ sen n'an k'a ma ko Covid-19
19 ko n'i y'a ye o bana jugu in diɲɛ maa sera k'i kɔ da la k'a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko an balakaw hakilina mun b'u la wulikajɔ mun b'u la u ye cɛsiri minnu kɛ walasa maanifinw bɛ se ka kisi nin bana jugu in tɔɔrɔ ma cogo min na ko an balakaw ko olu de y'a baara in kɔni kɛ Antonio Guterres a ko bi ko tiɲɛ yɛrɛ ka a nimisalen don kosɛbɛ sabu kɛ mun ye an balakaw ye u sen bɔlen don ko caman na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ni y'an ka fangaw n'i y'an ka fangaw sigicogo kɔfɔ ko mun ye an balakaw u kɛlen bɛ kɛrɛfɛden ye o bɔlen kɔfɛ hali an ka biro kɔnɔnaw i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an balakaw ɲɛma k'u kɛlen bɛ kɛrɛfɛden ye Antonio Guterres a y'a yira k'a fɔ ko mun ye musolakaw ko mun ye kalan u ka kalan ko a kan ka taa ba la olu ka kalan ko n'a taara ba la mun ye muso a wulikajɔ u ka kɛ joona mun ye an balakaw lafiya badabada u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na u ka bunadiya kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ mun ye Dawuda Sangare filakɛ ale ye sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ anw ta de dɔnna n'o tɛ anw ka misɛn ko in kɔrɔ mɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga kunu sugunikura n'i kun taara i k'a dɔn k'a fɔ min ye Bousculade de kun bɛ yen Choguel fa b'i dɛ a hakilila ko mɔgɔ ma ye a yɛrɛ o ale yɛrɛ ka bɔ ye min ye hali cɛ in yɛrɛ o ye marifa den kɛrɛfɛ surasikɛ in Jalo muso tɔgɔla don kama fulamuso cɛ a ye marifa den kɛrɛfɛ a yɛrɛ tun bɛ sugunikura la fulamuso cɛ y'a ye n dɔgɔ jamana wa ni 8 mars yɛrɛ tɛ n bɛ min f'i ye jamana in commerçant ba ni sɔrɔ boson ba caman bɛ yen waritigi ba caman bɛ yen bilahi nanfɛn tɛ u tɛ min tɔgɔ dɔn o b'a bɛɛ dɔn a bɛ taa bɛɛ sa sugunikura la o b'a dɔn laurier fɛfɛ poivre najini kɔgɔ jumɛn beterafu a bɛɛ subomu kɔngɔn a bɛɛ lɔgɔti loho b'a bɛɛ dɔn fɛn in de jafarinamugu jabaninkurunin u bɛ nin bɛɛ dɔn jabaninkurunin layi mun tora u bɛ nin bɛɛ dɔn n ko ne fitirida sera tan e ka t'i salo dɔɔni i b'a dɔn i b'u bɛɛ de sɔrɔ sugunikura in na ye fitiri don n'u nan'u sigi sa ni ye maa min ko n bɛ taa sugu la u bɛ sɔrɔ ka nin tɛ e kana kɛ n tigɛr'i la e y'a don tɛ y'a bɔ ta u bɛ sɔrɔ k'o fɔ n dɔgɔ musow tɔgɔla don maa n y'a dayɛlɛ i y'a sɔrɔ wa o tuma n'Ala sɔnna an bɛ fɛɛrɛ ɲini a bɛ datugu n'o fana ye sabu an ye nin waati nin gɛrɛngɛrɛ k'a di an balakaw ma a kɛra ten don an ka te min yanni an ka don kunnafoniw kɔnɔ kosɛbɛ kunnafoni kɔni a ka ca kunnafoni ka ca bi dɛ kosɛbɛ ka ca kosɛbɛ Isufu k'a fɔ i tɛ miniti dama dama fara an ka fɛn kan bi a bɛ gɛlɛya dɛ dɔɔni bɛ fara a kan bi ɲama nin waati na mun ye Biso Sise an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ ni Biso man di a bɛ k'an dakɔrɔbɔ a ko ne bɛ ka dabiri ni point com a man di ndɔgɔ awa i ka dɔn an bɛ taa n'an bɛ taa an bɛ se kunnafoni awa i ka dɔn an bɛna don a kɔnɔ kunnafoni min ni n b'a ta a bɛ bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko awa i ka dɔn Soir de Bamako maa min kuma bɛ o bɛ Elhaji Mahamadu Gaba a b'ale ko fɔ Elhaji Mahamadu Gaba awa i ka dɔn ale kuma bɛ a y'a jira k'a fɔ ko min ye awa i ka dɔn anw kɔni bɛ taabolo min kɛ ko bi anw ka jamanaba in kɔnɔna na campagne jugu belebele o de wulilen bɛ anw kama campagne in bɛ mun ko fɔ campagne de dénigrement lagosi ka tɔgɔ tiɲɛ ta k'a firi anw kan k'o de dabɔlen don bi a ko Faransi ani a jɛɲɔgɔn jugu k'a dɔn olu kɔni bɛ fɛ ka gɛlɛya sugu bɛɛ ta ɲɛsin anw ka sɔrɔsiw ma n'o bɛ fama n'o b'o ko fɔ nɔgɔ siga tɛ min na nin waati laban ninnu kɔnɔna na min ye forces armées du Mali n'a bɛ fama ko fɔ fo n'o y'a sɔrɔ awa i ka dɔn maa min bɛ yen n'i ye jugu kan fɔ n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye cɛdenw ye bi awa i ka dɔn wulilen don wulili min n'o kɛ bɛ sababu ye bɔrɔntɔliw bɛ k'o kɛ fan bɛɛ fɛ ka ɲɛsin terrorisiw ma siga t'o la dɛ a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kabiri donni min na awa i ka dɔn wulikajɔ kɛra ka opération dɔ sigi sen kan min bɛ wele ko opération Maliko nɔgɔ ka b'a don fo bi a sigira sen kan décembre kalo ban waati san 2021 a ko an ka famaw min ye sebaya kɔni awa i ka dɔn u bɛ k'o sɔrɔ fan bɛɛ fɛ groupe terrorisiw kan yɔrɔ min maa dɔw bɛ yen minnu kɔni kun kɛn bɛ ka ninnu kɛ maaw ye maga tɛ se ka kɛ minnu na n'o bɛ terrorisiw ko fɔ o yɔrɔ in na min ye an ka cɛdenw ye k'u bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ fan bɛɛ fɛ u ka sebaya ka wuli n'a ye a ko a mana kɛ cogo cogo communiqué minnu kɔni bɛ bɔ ka bin anw ye sanga ani waati bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye an ka cɛdenw ye n'a b'an ka sɔrɔsiw ko fɔ i b'a ye k'a fɔ ko sebaya kɔni u bɛ k'o sɔrɔ Mali armée donc Ala awa i ka dɔn u bɛ ka wulikajɔ min kɛ terrorisiw bɔrɔntɔli la u bɛ ka o wulikajɔ kelenw de kɛ u ka base minnu bɛ ani yɔrɔ minnu bɛ n'o ye awa i ka dɔn u sisow ani daga yɔrɔw ye ani dugu yɔrɔw ye
ye k'olu bɛɛ bunte bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Mali armée min ye away ka dɔ maramafɛnw caman an bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan away ka dɔ ka bɔ bamaciwaleya tigilama ninnu bolo ka n'a sɔrɔ ni sigira kɔ dɔɔni nɔgɔ maa si kun tɛ yen min kun bɛ da la k'a fɔ anw ka armée nin waati kelen kɔnɔna na k'u bɛ se ka nin baara in kɛ sabu min fɔra anw ye ka ɲɛsin armée ma o kɔni away ka dɔ ye fɛn ye fɛn min b'a to away ka dɔ anw bɛ tigɛ anw ka armée la nka anw ka sɛbɛya min filɛ nin min ye away ka dɔ anw bɛ k'a kɛ min yɛrɛ bɛ ka maa caman tɔɔrɔ o de y'a ye an bɛ ka sɛbɛyaw sɔrɔ Faransi sen t'a la u ka Europe jamana minnu bɛ yen minnu kɔni hakili la k'a fɔ n'olu tɛ anw bi sa nɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ olu sen tɛ a la a ko i k'a dɔn k'a fɔ o dun ye fɛn ye fɛn min ni away ka dɔn an bɛɛ kan ka disi gosi n'o ye an bɛɛ kan ka nisɔndiya n'o ye a ko nka nin wulikajɔ nin min filɛ nin fasoden ɲumanw bɛ ka min kɛ away ka dɔn min ye nin ko ye a k'i k'a dɔn k'a fɔ ko kɔni bɛ kɛ sababu ye danaya away ka dɔn ka sinsin anw ni away ka dɔn an ka fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko nka min ye faama ye u bɛ ka yɛlɛli min kɛ away ka dɔn sanfɛ nin cogo in na n'a kɔni bɛ ka kɛ nisɔndiya belebele ye anw bolo ko kɔni bɛ ka kɛ sababu ye min ye away ka dɔn terrorisiw ani away ka dɔn jɛɲɔgɔnjuguw ko k'a dɔn k'a fɔ ko k'olu sɛbɛkɔrɔ ladimi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Faransi ye Faransi bɛ taabolo min kan i ko bi an bɛ donnin min na waati laban ninnu kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn u ye décision ta k'a fɔ k'u b'u ka minɛnw lata ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ ka ka cɛdenw lata ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u y'o bɛɛ fɔ o bɛɛ fɔlen ka ban anw bɛ ka nin sɛbɛya sɔrɔ nɔgɔ keleya a n'a juguya i k'a dɔn o wulikajɔ kɔni o barika bɛ bonya kosɛbɛ o de siratigɛ la min ye away ka dɔn Emmanuel Macron n'o ye Faransi ɲɛmaa ye ale bɛ taabolo min kan i ko bi anw ka jamana marabaaw away ka dɔn a dusukun kamikamalen b'u kɔrɔ a tɔɔrɔlen b'u kɔrɔ away ka dɔn n'i y'u kɛnɛ di a ma bi a b'u ɲimi parce que b'a ko a ko an bɛ nin ko min na nin ye ani Faransi bɛ ka nisɔngoya min sɔrɔ anw ka kɛwale n'an ka taabolow la an'u diminen min bɛ anw ka jamana marabaaw kɔrɔ nɔgɔ ko yalima est ce que o tɛna kɛ sababu ye Faransi ka wulikajɔ kɛ ka plan juguw sarada ko ɲɔgɔn kɔ min bɛ se k'a to away ka dɔn tɔgɔ tiɲɛ lagosi ani lafuli o bɛ ta ka ɲɛsin away ka dɔn anw ka cɛdenw ma a ko a misali ye min ye janvier kalo tile 17 tɛmɛnen Faransi away ka dɔn an y'a ye k'a fɔ maa 7 bɔɲɔgɔn n'o ye Mauritanie kaw ye nɔgɔ olu kɔni su yera ka yɛrɛ Mali ani Mauritanie olu frontière la maa caman bɛ minnu kɔni dusuma kasira kosɛbɛ nka hali an ma munumunu ka taa Faransi y'i pan o nɔngɔn bɛɛ la k'a ko ta ni k'a nɔrɔ Mali la k'a k'i b'a fɔ ko Mali de wulila ka Mauritanie sɔrɔdasi ninnu faa dɔ wɛrɛ tɛ koyi Mauritanie y'i ban de CEDEAO ye laɲini ni fɛn minnu kɛ ka pɛnpɛn sigi anw kun Mauritanie banni min kɛra Faransi bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ k'a ni Mauritanie k'an kɔ don ɲɔgɔn na nka jamana fila in marabaaw ala n'olu ka hakili sigi an'u ka basigi ninnu fila ye ɲɔgɔn ye tani ka segi damadamaw kɛra faamuyali nana sɔrɔ kow la a bɛ donnin min na i ko bi nɔgɔko in kɛra away ka dɔn datugu fɛn ye alhamdulilayi taarɛ Patirikɛ b'a ko a ko hali bi min ye away ka dɔn anw ka faama n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ wulikajɔ ani cɛsiri la u bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ nka an ɲɛ bɛ min na tuguni Faransi y'o kɛ u dɛsɛra an ni Mauritanie an bilama in minɛnw bɛ taa ni ka seginw kɛ an ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ nka an ɲɛ bɛ mun na nin waati laban ninnu kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ tile 3 tile 4 kan video dɔ bɛ yen suba video o bɛ ka yaala fan bɛɛ fɛ mun de bɛ ka fɔ video in kɔnɔna na a bɛ ka jira réseaux sociaux kan k'a fɔ ko min ye away ka dɔn anw ka sɔrɔdasiw k'olu de kɛra sababu ye ka maa dɔw fa maa minnu don away ka dɔn tɛgɛ sirilen don away kɛ n'u y'u kɛcogo yɛrɛ a b'i n'a fɔ fulaw de don o tuma n'a ma ɲɛ a b'o cogo la Faransikaw ka away ka dɔn kunnafoni di sira minnu bɛ yen Monde Africa ani ka dɔn RFI ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ o nɔngɔnni bɛɛ la ka bolokɔnɔni si an ka sɔrɔdasiw de la n'o bɛ faamaw ko fɔ k'a jira k'a fɔ ko olu de ka baara ye nin ye nka u b'u ka ko la jamana in away ka dɔn a bɛ Ala in de bolo a tɛ maa si bolo ni jamana in bɛ maa bolo ɲanguma y'a sɔrɔ Mali ko kɛra c'est fini Patirikɛ b'a ko a k'olu y'o fɔ waati min ɲɛ don kɔrɔlen an ka sɔrɔdasiw tun b'u makun u ti kuma u b'u da de foyi den kelen nka n'i ye nkalon tigɛ a kɛnɛ an b'a da kɛnɛ kan min ye état major général de l'armée Mali tɔgɔ la olu wulila ka communiqué dɔ bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ min ye jaa minnu bɛ ka jira ko an ka sɔrɔdasiw de don an ka hakili sigi dɛ k'a jira k'a fɔ ko sɔrɔdasiw de kɛra sababu ye ka ninnu jeni nin cogo in na k'u faa an ka hakili sigi dɛ jango tɛ ka tila k'a jira k'a fɔ ko fulaw de don o ye fɛn min ye a bɛ maa kamana kuwa nin ko in kɛra jabali ɲɔrɔ away ka dɔn o mara la a ko kumana min y'an ka sɔrɔdasiw ye u ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ k'an ka hakili sigi ni Ala sɔnna ma away ka dɔn foyi den kelen wa min ye sɔrɔdasiw ye u nɔ tɛ nin ko in na an ka sɔrɔdasiw ladamulen don an ka sɔrɔdasiw maralen don an ka sɔrɔdasiw a b'a dɔn kan ka min kɛ an'u man ka min kɛ ni aw taara nkalon tugu ɲɔgɔn na k'an ti jɛ n'o ye cogo si la parce que b'a ko a mana kɛ cogo cogo direction des relations publiques de l'armée n'a bɛ DIRPA ko fɔ olu kɔni ye nin ko in u y'an nkalontigiya a ko enquêtes de bɛna dabɔ n'o wolola min na a bɛ ka dɔn a bɛ ɲɛdɔn daluya jumɛn kelen na min ye RFI ani Monde Africa olu bɛ wuli o nɔngɔnni bɛɛ la ka bolokɔnɔni si an ka sɔrɔdasiw o tuma u bɛ ko dɔ de kalama wa u bɛ min kalama minnu u t'a fɔ u t'a da kɛnɛ kan wuya
fasiri ka ba ko ko nin ye waati min na an kan ka janto k'an jagasire sabu an balima filaw an bɛɛ de ye kelen ye u k'u hakili t'u yɛrɛ la u k'u janto tubabuw fɛɛrɛ ka bon u ka kokɛtaw a kɛcogo ani a taabolo a barika ka bon kosɛbɛ o kuma hali bi ala k'an don kalo dibi la nɔgɔ fasiri filɛ an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko soir de Bamako min ye Elhaji Mahamadu Gaba a ka fasiri don u ka bidon boli i b'a la Madama ka ɲɛma bonya a diyara n ye soit de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna a bɛɛ na taa mun ye dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ cogo si la a t'o fɛ dɛ Laya Jara a kumara a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye terroriste n'o bɛ diinɛ marifatigiw ko fɔ a tɔni minnu bɛ bolola nin waati na n'olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini ɲɛma k'u bɛ ka bingali ta ni ka an ka lakanabaaw ni k'u sɛgɛrɛ mun ye Laya Jara a ko mun ye Bamaci 9 mun ye u ye attaque dɔ ta ni ka an ka dugu sɛgɛrɛ dugu mun n'an k'a ma ko Nta-Aha a bɛ dugu la dugu mun n'an k'a ma ko Gawo a bɛ Gawo région kɔnɔna la ko kunun ko mun ye Bamaciw u ye bingali ta k'an ka lakanabaaw sɛgɛrɛ nka ɲɛma a ma diya dɛ Bamaci 9 an y'o bɛɛ lajɛlen kɔni k'o kɛ c'est tout c'est fini Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaaw u bɛ ka wuli ka jɔ k'o bila sen kan dɔɔni u bɛ ka gɛrɛ mun ye dugudaw la dɔɔni Bamaci tɔ ni minnu bɛ bolola nin waati na ɲɛma o fana bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ni k'u yɛrɛ ɲini k'u jɔ u jɔyɔrɔ la o siratigɛ de la ko kunun ko kibaruya kɔni sɔrɔla ka bɔ mun ye an ka état major général des armées maliennes a kɔni ye kunnafoni ni ka a di k'a yira k'a fɔ ko mun ye dimanche su ni ka dugujɛ tɛnɛndon na n'o bɛnna marisi kalo tile 7 o ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka base minnu n'o bɛ Nta-Aha n'o de f'i ɲɛna ko dugu dɔ a bɛ Gawo kɔnɔna o la ani de Gawo yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ u ye kilomɛtiri 50 ɲɔgɔnna o kan ko bingali ko a taara k'an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ ka o base o kɔnɔna la ye nka mun y'an ka chef d'état-major ye a y'a yira k'a fɔ ko an ka lakanabaaw u ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan Bamaci minnu ye bingali ta ni k'u sɛgɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ningɛnɛ k'o karaba minnu fana sera ka boli ɲɛma olu sera ka boli Fatigiba ka fɔ la a ko an ka chef d'état-major a kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka lakanabaaw u ye maa 9 ni ko o fa ko mun ye an yɛrɛ fan fila la ko maa 2 ko o fatura wa mun ye maa 2 fana ko o banana Fatigiba ka fɔ la o doni kelen kama n'o ye kunu ye ko an ka lakanabaaw ye wulikajɔ ni k'o bila sen kan dugu mun ne bingali tara k'u sɛgɛrɛ Bamaci mun ne bingali ta ni k'olu sɛgɛrɛ ta u ka base Nta-Aha in na ta ɲɛma a Bamaci ninnu k'u ɲaga dalen yɔrɔ jumɛn mun ye an ka lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ ni Bamaci ninnu ɲaga dalen yɔrɔ mun na k'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini Fatigiba ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Monoro a ma dogo maa si la ko dɔgɔkun tɛmɛnen na ko bingali tara ka an ka lakanabaaw k'u sɛgɛrɛ u ka kan mun bɛ n'an k'a ma ko Monoro nka Bamaciw ka laɲini tun ye fɛn mun fana ye o la ɲɛma o ma sabati dɛ an ka lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ Bamaciw daga dalen bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ taa labɛnw farati yɔrɔ kan sɔrɔ k'u surutu anw kan ɲɛma u y'a sokɔnɔminɛ bɛɛ lajɛlen ka a kɛnɛmaminɛ ye Fatigiba ka fɔ la a ko tujuguba mun bɛ yen n'o ye Bamaciw dayɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'an k'a ma ko forêt de Ouagadougou ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun y'an ka chef d'état-major ka fɔ la a ko an ka lakanabaaw ye wulikajɔ kɛ ka don o tuba in kɔnɔna la ye n'o de ye forêt de Ouagadougou ka don a kɔnɔna la ye k'a fɛsɛ yiriw sanfɛla k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a lajɛ o sabu kɛ mun ye Bamaciw kun dagayɔrɔ de ye nin ye k'an ka lakanabaaw u y'a sɔrɔ u ye Bamaci ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛma u ye ji kɛ butɔn na Fatigiba ka fɔ la o mun ye o tu kɔnɔna kelen hali bi an ka lakanabaaw bɛ wulikajɔ la tu in kɔnɔna la ye n'o de ye forêt de Ouagadougou a ko marisi kalo tile 5 an ka lakanabaaw ka wulikajɔ dɔ cɛsiri fɛ a nana kɛ sababu ye an nana mobili faratiman dɔ kɔni o ye Mali ni Mauritanie frontière kɔni o la Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi nin tuba mun kun bɛ yen ne Bamaciw kun bɛ taa u daga da ye n'o de ye forêt de Ouagadougou ye n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o forêt de Ouagadougou diinɛ marifatigi minnu n'u bɛ Segu yan fan fɛ Nara Tombouctou ani ka taa fara yɔrɔ caman kan olu bɛɛ lajɛlen kun dagayɔrɔ ye nin forêt de Ouagadougou ye nka an bɛ don min na komi bi a filekolon cira ni k'a dakolon ci Fatigiba kɔni ka fɔ la wulikajɔ ka kɛ kosɛbɛ o sababu kɛ siga t'a la dugutigi kɔrɔ ale tɛ dugu ɲɛlen fɛ Faransi bɛna fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de tigɛ sen kan k'a jira an malidenw na k'a fɔ ko an ka lakanabaaw k'u tɛ se ko la k'u tɛ se ka nin kɛlɛ in ban bi wa u b'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan a tigɛ ko ɲuman a fara a tigɛ ko jugu kan ɲɛma ko an k'an hakili to an yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ soir de Bamako ale kɔnɔ Laya Jara ale ye kalikalatigi ye Maduma i ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ n'a ta bɛɛ min ye Faransi o b'i fɛ ka jɛjugu awa i k'a dɔn k'o sarada min ye awa i k'a dɔn Faransi o de y'a to nin waati in na u bɛ k'u yɛrɛ disi gosi bara taa an y'a f'u ye u ka taa ka bɔ an ka dugu la an y'u gɛn a fɛn bɛɛ f'u ye u yɛrɛ k'u bɛ taa an y'a f'u ye u kana siya o n'a ta bɛɛ hali bi u ka awa i k'a dɔn armée u ka kuma na koyi u bɛ mun kuma na ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn kɔrɔnfɛla in fɛ maa dɔ bɛ yen n'o ye awa i k'a dɔn Yahiya Juhadi
dissuadi i ka dɔn k'a fɔ n'o ye bamaciwaleya tigilama dɔ ye k'i ka dɔn ko faransi u ka maa dɔ bɛ yen n'o y'u ka ministre ye k'a y'a jira k'a fɔ ko faransi kɔni k'u y'o fa anw ka jamana kɔrɔ olu bɛ yan bilen a bɛ yan dɛ u bɛ yan koyi a bɛ mun kɔ u bɛ yan ko olu sigilen de y'o ye u ka position n'u ka k'a dɔn taabolo ye o tuma k'u taar'u fa olu y'o ye ɲinɛ nin yan awɔ komi u taatɔ don u y'o ye ɲinɛ san kɔnɔntɔn a diya k'a y'o ye ɲinɛ a banna n dɔgɔ an ka taa min k'a dɔn kalo 2 an y'o sɔrɔ kosɛbɛ an y'o sɔrɔ mun na kalo 2 san kura la kɛ ayi jago jumɛn kalo 2 faransi gɛnni na kɛ ayi n dɔgɔ wala kalo 2 embargo a ye kalo 2 sɔrɔ fɔlɔ a ye kalo 2 sɔrɔ 2 mois n dɔgɔ Mali barika Mali Mali ye jamana ba ye Mali ye duwawu dugu ye Mali ye barika dugu ye nka an ye kalo 2 an y'o sɔrɔ n dɔgɔ k'a dɔn a barika Ala ye a barika Ala ye masaba in a barika i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile 9 san 2000 k'a dɔn 22 mars kalo tile 9 san 2022 sini o b'an kɛ kalo 2 ye kalo 2 min k'a dɔn Mali anw bɛ k'a dɔn ɲangini jugu an sigilen b'o kɔrɔ janfa jugu an sigilen b'o kɔrɔ labilako jugu an sigilen b'o kɔrɔ min ye sigiɲɔgɔn janfa an b'o kɔnɔ Masirike b'a ko a ko san 5 a fɔra ko k'a dɔn anw ka jamana marabaaw minnu b'an kunna bi k'u bɛna san 5 kɛ sigikafɔ ma kɛ foyi den kelen ma kɛ jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ CEDEAO tɔgɔ la n'u bɛ wele ko chef d'état de la CEDEAO communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o nɔgɔni bɛɛ la u wulila ka fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan in nana wolo mun na janvier kalo tile 9 mɔgɔw ye bere ta k'a dɔn ni ka da anw kun anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ka frontière k'o da an ni ɲɔgɔn cɛ an ka frontière k'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ lajɛlen datugu mɔgɔw bɔlen kɔ ka bɔ yen min ye k'a dɔn nafolo ka cari anw ni jamana wɛrɛw cɛ u y'o bɛɛ lajɛlen u y'o datugu fɛn kelen min bɛ yen n'o bɛ se ka taabɔ o de ye k'a dɔn produit minnu bɛ yen n'a bɛ furaw ko fɔ ani da dumuni fɛnw u ye k'a dɔn sira dayɛlɛ olu ɲɛ Masirike b'a ko a ko chef de l'état minnu bɛ yen n'olu an'u ka gouvernement minnu bɛ CEDEAO tɔgɔ la u ye min kɛ k'a dɔn ka na se bi ma nin y'a kalo 2 ye kalo 2 min kɔnɔna na min y'u ka ɲangini jugu min bɛ yen u ye min ta ka anw sɛgɛrɛ jɔn ko Ala k'a dɔn a ko ni bere jugu a dan bɛ anw kun a kɔlɔlɔ ni a gɛlɛya a bɛ anw da la dɔgɔ nka kɔlɔlɔ ni gɛlɛya anw kelen tɛ koyi n'i y'a ta k'a lajɛ hali olu minnu yɛrɛ bɛ yen n'u farala ɲɔgɔn kan ka sanction ba in k'o ta i ka dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ n'a gɛlɛya a bɛ s'u ma k'a dɔn u yɛrɛ kan bi tiɲɛ don anw ka k'a dɔn jamana in an bɛ taabolo min kɛ ko bi fɛn caman bɛ yen minnu kɔni sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ minnu fana n'olu gɛlɛyalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sojɔ minɛnw siman a n'a ɲɔgɔnna caman a sɔngɔ a yɛlɛlen don kosɛbɛ nka maa kelen kelenw bɛ yen minnu kɛn bɛ ka siran Ala ɲɛ n'u kɛn bɛ k'a bɛrɛbɛn k'a jigin k'a dɔn ka se niveau la hakɛ min na a bɛ se ka san cogo min dɔgɔw bɛɛ ka bɔ yen min ye k'a dɔn da dumuni fɛnw olu yɛrɛ fana bɛ taabolo min kɛ ko bi maaw kun wulila k'olu sɛbɛkɔrɔ yɛrɛ ka Ala ni gouvernement ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri o jiginna sabu an ɲɛ maanabɔ ka ɲɛsin Nouakchott ma n'o bɛ Mauritanie ko fɔ ka tila k'a ɲɛ maanabɔ ka ɲɛsin Mauritanie min ye Conakry ma n'o bɛ k'a dɔn Baramɔ n'o b'o ka dugu n'o b'o ko fɔ Masirike b'a ko nin bɛɛ kɛra sababu ye bi sukaro o sɔngɔ jiginna malo a sɔngɔ jiginna nka min ye k'a dɔn an kun bɛ jɔrɔ fɛn minnu na n'o bɛ an ka bankiw ko fɔ wari mugu a ka suru bankiw kɔnɔ an kun bɛ jɔrɔ la kosɛbɛ nka Ala barika la BCEAO k'a dɔn ale kɔni k'a dɔn fiɲɛbɔda dira wari mugu bɛ ka suru sabu hali dɔgɔkun tɛmɛnen Masirike b'a ko a ka ca miliyari 300 ye o surula an ka bankiw ni ɲɔgɔn cɛ nka wari kɔni a ti jɔ cogo si la Masirike b'a ko hali bi min ye k'a dɔn OD indicateur du renouveau a ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana sɔrɔda dɔw bɛ yen tiɲɛ don olu kɔni datugura sabu min ye douane o bɛ sɔrɔ kɛ cogo min k'a dɔn a bɛ sɔrɔ nin cogo ninnu de fɛ waati tɛmɛnenw na douane tun bɛ miliyari 60 a tun b'o kɛ nka ko in kɛli ka na bi la miliyari 30 a n'a ɲɔgɔnnaw douane bɛ k'a dɔn olu de kɛ sɔrɔ kɔni a gɛlɛyara kosɛbɛ nka ni Ala sɔnn'a ma muɲu ni sabali k'a dɔn dɔgɔ a bɛ ɲɛ sɔrɔ Masirike b'a ko a ko hali bi embargo in a taara ka ɲɛsin anw ma cogo min ye k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ an kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen olu fana anw bɛ ka mangala fɔ olu bɛ ka mangala den olu bɛ k'o de fɔ sabu Sénégal dɔgɔ u bilama a ko kɛn bɛ kɔlɔlɔ gɛlɛya belebele a kɛn b'o bolo u ye bi a ko Côte d'Ivoire jamana o fana bilama n dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a ko gɛlɛyara kosɛbɛ camion min kun jɔn bɛ Côte d'Ivoire a ka ca camion 500 ye minnu jɔlen don n'u dɛsɛ bɛ ka don ni ka na Mali da fɛ Ala n'u yɛrɛ ka k'a dɔn kɔlɔnjugu yiri Ala ni k'a dɔn o y'a sababu ye Masirike b'a ko a ko nin bɛɛ ye mun ye k'a jira k'a fɔ sanction min dan bɛ anw kan an bɛ don min na ko bi anw ka jamana a y'a yigiyigi a y'an tɔɔrɔ a y'an lajaba nka anw kelen tɛ dɛ min ye sous région n dɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a ye dadigi kɛ olu fana la Fatiri filɛ min ye k'a dɔn indicateur de renouveau o de a ka Fatiri dɔw ka bidon bɔli
madama ga nyama bonya ajaranye sanction kosɛbɛ bismillah ni bɛ fadenya ni bɛ jugu kɔlɔnsi nyama i b'a senga a fɛrɛ sabu a dɔ la i yɛrɛ bɛ sɛla a kɔnɔna la mun ye fasiri ma a ta lalati o tɛ wa lalati tɛ alati don wa alati nana bi de ne y'a fɔ yen k'u ka to k'a sɛbɛn fɛn minnu sɛbɛn a kɔrɔ an na tila ka ɲɛ an na tila ka ɲɛ a tigi tɔgɔ b'a la kosɛbɛ a fɔ mun ye Bazumana Kane bisimila Bazumana a kumara a ko wulikajɔ kun bɛ sen na an ka jamana premier ministre n'o bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ko fɔ a bɛ se ka gɛn cogo mun na ni ka bɔ M5RP kɔnɔna la M5RP ɲɛmaaya o bɛ se ka minɛ ka bɔ a bolo cogo min na ko o wulikajɔ ko kun bɛ sen na nka ko mun ye wulikajɔ ye ɲɛma ko a binna ji la ten cawu Fatigibaka fɔ la mun ye Zumana Kane a ko mun ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques nanga mako M5RP kabini waati mun na Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taara ka kɛ mun ye jamana in premier ministre ye i bɛ na ye k'a ye k'a fɔ ko maa dɔw bɛ M5RP kɔnɔ la ɲɛma hali n'u dara u ɲɛ kelen de bɛ tugu ɲɛ kelen ko a tɛ tugu o sabu kɛ mun ye u ni Choguel ye u ka sɔ ko a ti fi daga kelen o kɔnɔna la Fatigibaka fɔ la o waati kelen na an balila ka kunnafoni caman k'o carilen bɔlɔlɔw sira fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Choguel Kokala Mayiga ani maa minnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka IBK fanga ni ka a dafiri ɲɛma olu maa caman de bɛ olu wulilen don cɛkɔrɔba juguya la bi o siratigɛ de la ko kunnafoni dɔ kɔni o bɔra ka bi mun ye janvier kalo tile 7 san 2000 ani san 22 mun ye M5RP tɔndenw dɔw y'a jira k'a fɔ ko Choguel k'a ye kalo 7 k'a y'o kɛ fanga la ko fanga in kalo 7 kɔnɔna la ɲɛma k'olu kɔni ma ɲɛta ye bon olu ɲɛ tɛ Malikura ko n'o bɛ sen na k'a fɔ ko o baaraw bɛna se ka kɛ M5RP tɔndenw dɔw y'o bataki k'o sɛlɛ k'a jira k'a fɔ ko olu ɲɛ t'o la Fatigibaka fɔ la a ko jumadon wulafila fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye janfa belebele ko kun labɛnnen don koyi ka ɲɛsin mun ye Dr Choguel Kokala Mayiga ma a ko janfa in kun ka ca nka ala ni ala bɛ Dr Choguel Kokala Mayiga fɛ dankɔrɔba in k'a ma se ka surutu mun ye janfa in kɔnɔna la Fatigibaka fɔ la a ko mun ye jumadon mun ye Choguel Kokala Mayiga M5RP maa minnu ye wele bila mun ye Choguel ma i bɛna ye k'a fɔ k'u kun bɛna ɲininkali caman de ta ka Choguel k'o sɛgɛrɛ a ko wulikajɔ kun bɛna kɛ ka ɲɛsin Choguel ma fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka tigɛ a bɛ se ka bɔ M5RP ɲɛmaaya la a ko waati tɛmɛnenw na M5RP kun ye laɲini tan kɛ an ko ma di recommandation o laɲini tan k'u fana bɛna o da mun ye Choguel ɲɛkɔrɔ a miirinata ye fɛn jumɛn o la Fatigibaka fɔ la o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dɔw fana kun bɛ ka a ɲɛɲini gouvernement kuraw o mun bɛna sigi sen kan maa minnu kan ka fara CNT kɔnɔna kan ko Choguel fɛlata ye cogo di o la k'u bɛ Choguel ka a damusumusu nka Fatigibaka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko laɲini ninnu kɔni ko o ma sabati Choguel yɛrɛ kɔni a bɔlen kɔfɛ a ye kɔrɔfɔ min k'o fɔ a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi ko a malidenw an bɛɛ lajɛlen kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma a ko k'ale tɛ se ka nin faamuya cogo si siga t'a la janfa kun labɛnnen don nka mun ye masa alaw ta la ɲɛma k'a b'a ɲini M5RP tɔndenw fɛ an ka taa sigi an ka kuma marasi an ka batiri ɲɔgɔn tɔgɔ Mali bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi ni Mali maa kan ka a dɛmɛ kosɛbɛ o de ye M5RP jakulu ye aw de kan ka fanga ɲini ka a dɛmɛ kosɛbɛ maa mun bɛ fanga la bi n'o de Dr Choguel Assimi Goïta ye Assimi Goïta ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw lafiya bɛ se ka na maliden bɛɛ lajɛlen ni transition in mana ban kalata jɛlen o bɛ se ka kɛ cogo min na malidenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u disi gosi ni kalata min ye nka Fatigibaka fɔ la mun ye Bazumana Kane a ko kow bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a jira k'a fɔ ko mun ye politikimaw olu fara-faralen don olu ka sɔw tɛ ka fi da kelen kɔnɔ nka mouvement min fana n'o bɛ sen na n'o ye mouvement 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5RP ɲɛma ko a fana bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi k'an k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don na nataw la ni jakulu k'a bɛ sɛlɛ ji kɔnɔna la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye ladati kɔnɔna la Bazumana Kane ale ye kalimukalatigi Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Musa Sinayogo y'an kanuba belebele a bɛ Guinée an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn nɔgɔ maliyɛn denw caman bɛ yen u bɛ Turki jamana kan Turki u bɛ arajo so in lamɛn kosɛbɛ an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn n y'a f'i ye ko Turki ka di kosɛbɛ Turki nɔgɔ in ka di awɔ Turki ka di dɛ Mohamed Darame bɛ yen awɔ Mohamed Darame bɛ Turki a b'an lamɛn kosɛbɛ k'a Darame wa min ye an kanubaw caman de bɛ yen k'o de bɛ Turki k'u b'an lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn tabarikala maliyɛn den minnu bɛ jamanaw kɔnɔ jamana min ni gɛlɛyaw b'u o jamanaw kan hali bi an bɛ Ala deli Ala ka fiɲɛ bɔda d'u ma nɔgɔ nin ye indicateur de renouveau ne bɛ sɔnni sigi a kan indicateur kumana n ma nin ye n ma nin mɛn si de ma labɔli kɛ nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Yasamake i b'ale dɔn wa Yasamake PACP o ɲɛmaa don yakumana a ko awa i k'a dɔn n b'a fɔ nanzarakan na i b'a ba ma yɛlɛma n ye lala an bɛ lafiya a ko quand je serai président de la République du Mali a yɛlɛma
ako ni ngara jamana ye masakɛ don mun na j'offrirai 1 million de francs CFA à chaque Malien âgé de 18 ans par an. Malidenw denni si ye san 18 bɔ san o san bɛ miliyɔn 1 d'i ma. Kuma ɲɛna. Ya sama ke ko a ko n'ale kɛra jamana in maraba ye jamana in Asimi n'a kɛra ye don min jamana ɲɛma a ko awa i k'a dɔn san o san Malien den fɛn fɛn bɛ yen min si kɔni ye san 18 gosi i k'a dɔn k'a fɔ min ye miliyɔn 1 ale b'o di n dɔgɔ an kɔni b'o la o an kɔni b'o la e ni ne kɔni b'o la a y'an kɔni b'o la cɛw san o san miliyɔn 1 an n'o bɛ se k'an ta doublé o a kana doublé yɛrɛ a ka hali 100 projet caman bɛ yen o wallahi maaw tɛ jeune min ye 18 ans sɔrɔ san o san 1 million ni fɛn wɛrɛ tɛ ko min tɛ danga ye e tɛna kɛ fɛn ye i bɛ kɛ fɛn ye wallahi i bɛ kɛ fɛn ye bilahi a dun filɛ k'a fɔ cogo min n t'a dɔn n'ale bɛ se ka kɛ dɛ mais a bɛ se ka kɛ ne baara kɛra a ɲɛma a bɛ se ka kɛ ayi san kɔni i bɛ baara kɛ o i ma baara kɛ i ma foyi kɛ miliyɔn 1 bɛ ta ka d'i ma a b'i n'a fɔ kalo kalo i bɛ sara min na a ka ca 10,000 yɛrɛ o nansaraw t'u ka denw sara Yasama filɛ ka min fɔ n dɔgɔ an ka na ala gosi ko ye Yasama kɛ ala k'i kɛ Mali président ye ami e tɛ voté a ye wa ɲɛma ninnu ka dɔn ninnu filɛ la cogo min na ayi ka nin kumaba in fɔ ka na walayi n'ala cɛ n'a nana n'a bɛ wari suɲɛ k'a kɛ a b'a kɛ n'a ma kɛ n'a ma tugu n dɔgɔ i fana sa layidu futi t'an ɲɛ bilen koyi asibunalayi wa nɛmali wakili y'a kɛ yan ayi a ma nin fɔ asibunalayi kɔni ye layidu caman fɔ an ba ma nin fɔ nin kelen nin wa politiki ma ka layidu Yasama kɛ ɲɛma politiki ma ka layidu la hawula to yen ne de y'a f'i ye to yen pewu n dɔgɔ an kana nin dɔw k'a to yen koyi a bɛ se ka kɛ koyi ko de bɛ taa ayi a bɛ se ka kɛ ala ni an ma da ko la kɛ ayi a bɛ se ka kɛ o nin dɔw k'a to yen koyi a bɛ se ka kɛ de Yasama kɛ a bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ koyi ne ka cɛkɔrɔba bɛ yen Haji Suguba Samakɛ Samakɛla k'a dɔn a t'a tu k'a nɛmu dɛ bilahi n'ale y'a fɔ a b'a kɛ Haji Suguba Samakɛ ayi ye Samakɛ yɛrɛ maa mun ye ɲɛma baarakɛla don baarakɛla kɔni don baarakɛla don dɛ kelen ni kɔni a ye ekɔliso 46 a y'o de dayɛlɛ jamana kɔnɔ n'o ko k'a bɛ miliyɔn 1 d'a ma an t'o kɛ président sini a bɛ sigi yan nka mun e Asimi bɛ ne kama dɛ Asimi bɛ jigin kama dɛ boye Asimi 1 million a bɛ san joli kɛ san 5 wa san 10 kɛ o tɛ 10 millions ye wa ayi n'i ye 1 million yɛrɛ di maliyɛnw ma an bɛ kɔni fanga d'e ma e ka taa di so tiɲɛ yɛrɛ la e ka taa hali n'a bɛ kɛ héritage ko ye an ka wolosɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan yanni a ka na yanni Yasama kɛ ka na an k'an ka wolosɛbɛnw fara ɲɔgɔn kan n dɔgɔ min ye Boubacar Traoré répété Fasiri Kaba ko a ko conférence belebele tun bɛ yen n'o bɛ conférence de section ko fɔ sibiri dɔ tɛmɛnen a kɛra yɔrɔ min o ye Kucala ye Ɲɛnkɔrɔ ye Yasama kɛ i k'a dɔn k'a fɔ président d'honneur don parti pour l'action civique et patriotique ACP a ye déclaration dɔ kɛ n dɔgɔ déclaration min a kɛra sababu ye ka Facebook bɔrɔtɔ ka Facebook fara ka WhatsApp cɛci min ye Instagram i k'a dɔn k'a fɔ TikTok a n'a ɲɔgɔnna caman a y'a bɛɛ kɛ c'est fini ala ni Malien denw an kɔni y'an sigi ka miirisa y'a fɔ a bɛ kɛ cogo di a ko Yako ko ni ala sɔnna ma ko n'ale kɛra Mali président ye n ye don o don min ye awa i k'a dɔn anw fɛn o fɛn min bɛ yen minnu tɛmɛna san 18 kan dɔgɔ ni ala sɔnna ma miliyɔn 1 o y'anw ye anw bɛɛ ma san o san pourtant an man ja koyi caman bɛ yen minnu tɛ san 18 bɔ dɛ an man ja koyi n b'o f'i ye dɛ denmisɛnninw ka ca kosɛbɛ denmisɛnnin de ka ca voilà ɲɛma bon i bɛ don san 18 kɔnɔ tuma min sanfɛla fana na dɔw bɛ ka suru ko ko bɛ ten de nka ɲɛma a bɛ se ka kɛ koyi a ka yɛrɛ a bɛ se ka kɛ walahi a bɛ se ka kɛ n'ala cɛ a bɛ se ne baara kɛra a ɲɛma san 18 a b'a jateminɛ dɔrɔn est-ce que an bɛ miliyɔn 10 bɔ minnu bɛ san 18 bɔ jamana nafolo mun bɛ ɲɛnɛmu ta baden ma ko k'an kana da politiki mɔgɔw la ha ayiwa cɛ ye nka ɲɛma ne bɔra kɛra a ɲɛma Faransi tɛ k'a denw sara ne ye min f'i ye a nafolo ninnu bɛ bɔ n'a bɛ bɔ farafinna yan filɛ ka politiki min fɔ vraiment ni politiki a y'a kɛ a ma kɛ o faut que mɔgɔw an ka réfléchir nin na parce que Malien kelen bɛ se ka kariya cogo o cogo ka miliyari suɲɛ k'o bila jufa la kosɛbɛ mɔgɔw ka nafolo bilahi nin bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ sa Malien ye maa joli ye u ka corruption dabila dɔrɔn Malien ye maa joli ye Burabi ni maliden fara ɲɔgɔn kan bi joli don n dɔgɔ Yasama kɛ ka déclaration a ye nin fɔ kaba y'a fɔ a kɛra sababu ye i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min bɔlɔlɔ sanfɛ internet a kɔni minɛna a i k'a dɔn ka kɛ a i k'a dɔn bulugu ye sabu
minya awai ka do renouveau mo ko ko lu ko ni sira man ka awai ka do nyin gal busa mi sen ta ka segere ulu ya nyini ye sama ke ka ni video aye nye labo bi be bola kalama to ko kun kana bila ako aya jira ka fo na le sugandira ni ngoyi no ye million gelengele abadi ambe ma kelengele minye sandani shege ni mil yo sagu ya sama ke ko ako awai ka do mo be ko yera nyini ga ya sama ke aye ni maka min fo abina ni wari bommi yalma ya sama ke be fe aka sugandi drone de wa munde kelena mi nini hakila nini mirina bala tradition ma minum bembi ategerula nu ka barake yalso luka sika ni ndili damine kabiri biwa akwa mi doni me ko bi minya awai ka do mo ko ni ka kuma kan be do fo nga minye awai ka do nyangoro ya samaki ale ko ni ajira ka fo an bitulonga la koyi mbali fami mbe mali kono ode na fuloi fami mbe mali ko ode ka bo haklima akoni ngomi mfleni malien be million gelengele awai ka do ni miye sandani shegi ni yo sagu ikado ka fo keli ko te ko bayi ama ke chugo mali population ambi doni me ko bi ulu ko ni be min nofe politique mo maka minu bi fo ku jija aka keke wale unye wa ambi doni me ko bi leidu taba nunu ansege no latinsa ko ka ke anga yere soro patri fle ere nouveau awai kado luka wulika jo ikado ko source ere nouveau tv indicateur de nouveau ni yo luka fasiri voilà ndoko ala kanya kadama ebe ya ka yoro do ada tayar do kuna mun fo ambitake ama dilam ne de ay me ambita do ka ma ba do na ma ta dil dam ne biya ko so ye bali glanda ndirga nga do ke kuy oche hali na fora non c'est-à-dire politique yere de non même les entreprises femme bi malien de do bo chômage la billahi faso de ukanga deme ukanga entreprise chaque année ukanga suba u deme ni fendo yenu ka tous ki milliard suyena yenu ka tous ki milliard duna yenu ka tous ki nyet dongodo discours bo de on be blakata avion kono non mais c'est pas possible ay e wari be mali kono sa ala wari soro koy abiya groupe ni do de ba kandro lu baka henemu odro nura ifo mere majuru baraka bisabani ko anga yere fo anga yere fo bisabani ko de baraka on fa obian mais de meserama abada beti ki dai menyi ya di de ka di wa ko ya di non ala gagner kadama tiens là Herba de Paris on vous fait confiance, allez voir celui si il est devenu président, s'il peut pas faire, il doit démissionner. C'est ce que de. Abela nous le temps, na kera na make. Oh abana, on verra. Abana. Ah. Allah ka de kadama. 8 millions à 10 millions 1 million. À 10 milliards d'amado, on fait 10 milliards rebo. Est-ce qu'il y a 10 milliards? Ay malien aka dolbe musie sans. 10 milliards. Mali rania frano nga population maduli ndirgede abati ma million mo ndo 1 million ndili malien dima abidi fin ma suivi commission de besigi ka suivi commission de suivi ni ka 1 million ni ya la barakanye parce que ka 1 million iba la barada be keso bibe mo do bla barala ka mine ka tabwati la dona ube o tede ki kasa ka barake nay mo do de bla barala ni ma barake nay ika 1 million aya do musaka ni feminna ibitane fo abe mini la wa fen wala tede mabli e se mi boala o ye gadiga bani akayu allez avec nègre il y a sama ke krefe de ne bita krefe ni ngo kondo je suis pour wallahi Herba de Paris quoi les 20 ans ibala awa si tu as 20 ans ibala Jibril de Tala ne Yusuf wa shi Tala aw kon Tala folo de mbo fi de aw Tala ni million di ndamne na krefe na aw Tala ameto ko bolo so amba ayo lu tambulu barala di ngo be bala di abakusaya c'est bien et pour ça ay ka kay moy akay Herba ko ko aleka mutogorba ku sambina ni kono to voilà o bala koy e du kelengele be kono abika doy koy de ala ka dama no kala wara bi soro dugo bala bika koy bala bika awa mo de Afrika na 2 euros jola ga ni den tadi duru be bulo te 15 millions ka sona du de be barake sa sa 15 millions ni ala chabi barake ala ga dama pourtant ya c'est bien non che akmani ni hakilai kanga aywa ala ka dama ke ni barewo ba problème dala na la che no ta ere kam sukoro ani sukoro be awa lu do sambi woro ni bi wolom do ko magwena sa abana lu ko ni kay million bi dama awa bi dama awa awa est-ce que mo afini ere 18 ans soro sawo awa
o fana ka i bɛ sɔrɔ million damadɔ ni dɔɔni sɔrɔ koyi yɛrɛ bɛ dɔɔni sɔrɔ dɛ n ka cɛ yala k'a di caman bɛɛ bisimila an ka taa ɲɛmaa bɛ taa arajo ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 kojugu lasili an b'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji abana Koɲumani Wɔrida la i bɛ n ka foli fɔ n ka président ye Yasama Kɛ monsieur le président a daminɛna bisimila an ka taa nouvelle audition min bolo don bɛ bɔ ni ale ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Mahamani Ture Mahamani ko di ɲɛmaa kuma man ɲi kuma de bɛ maa dun ka sɔrɔ kuma dɔnbaliya tɛ komi n ye nin député kɔrɔ ye n'o de Mamadu Awa Gasama ye Yɛlɛmanikaw ka nin député kɔrɔ ye ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko kuma ko a y'a dun dɛ kuma ye Mamadu Awa Gasama franchement c'est tomate a lɔgɔti ko kuma ko a y'a dun Fatigiba ka fɔlɔ min ye Mahamani Ture a ko mun ye Mamadu Awa Gasama ya ye baara wuli dɛ siw de bɛ ka fɔ tuguni sisan 30 ans ni 20 ans cɛw an bɛ min fɔ an bɛ cɛbilen dɔrɔn la ye min fɔ an bɛ tali bɛ dɔrɔn de o tɛ ekɔliso jɔ bali koyi u b'o kɛ dɛ o bɛ di de baara ka kɛ n'a ye dɔrɔn o tɛ ekɔliso jɔ bali dɛ o tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ bali o bɛɛ bɛ kɛ bisimila an ka taa Fatirike b'a ka fɔ la y'a ka kuma ye a ko mun ye Yɛlɛmani député kɔrɔ ye n'o de ye Mamadu Awa Gasama an bɛ don min na n'a fɔ ko bi a yɛrɛ bɛ CNT o kɔnɔna la ko k'a jumɛn de fɔ kuma faratilen kɛ a ko transformer mun transmas ayi a ka ɲi baba ni ala y'a fɔ transmas de tamati a lɔgɔti ni y'a fɔ yan bisimila Fatirike b'a ka fɔ la ni cɛ kɔfɔlen n'o de Mamadu Awa Gasama ye ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kunnafoni sira dɔ fɛ k'a ye kunnafoni dɔ kɔni ko o diko ye kuma faratilen dɔ a bɔra a da kɔnɔ k'a ɲɛsin maa minnu n'an k'u ma ko yefegew ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko a kuma ye ko a y'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ wa a y'u sɛbɛkɔrɔ ɲani Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye kɔrɔfɔ jumɛn de bɛ n'a bɔra Mamadu Awa Gasama da kɔnɔ n'a ye yefegew k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ Mamadu Awa Gasama a y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye partout kɔnɔna la ko cɛ bɔ tɛ yen ko an ka fɛɛrɛ nin kɛ ko an ka an fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbɛlɛnin dɔ ɲini ka Mali bɔ bolo la wallahi a ye nin fɔ kuma ka ɲi ko an ka fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbɛlɛnin dɔ ɲini o ka Mali bɔ bolo la a ye bɛ fɛ ne ka kuma de yan ne ye kuma in faamuya ne tɛ fɛn fɔ Mamadu Awa Gasama de m'a fɔ bon nin kuma faratilen ninnu mana bɔ i da i man ka si kɛnɛma o n'Ala cɛ ça c'est pas bon n'a ye nin fɔ ne kɔni m'a mɛn Fatirike de fana bɛ k'a fɔ an bɛ k'a yɛlɛma a bɛ ka yɛlɛma mais n'ale de ye nin fɔ ko a ko mun a fɔ tubabukan na tan fɔlɔ de ko a y'a fɔ tubabukan na i b'a dɔn wa s'il n'y a pas de candidat consensuel dans certains partis mieux vaut se contenter d'un albinos pour développer le pays bamanankan na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbɛlɛnin dɔ ɲini o ka Mali bɔ bolo la voilà sisan kɔni a faamuna n y'a faamu sisan ne politique maaw dɛsɛra ka maa jira donc maintenant ni jɔnmaya fana don ne tun y'a faamu ka taa sira min fɛ o tɛ mais ale y'a fɔ ka taa sira min fɛ sisan kosɛbɛ n y'a faamuya i y'a faamu donc ni n'u dɛsɛra pewu de gɔnbɛlɛ bɛ taa ɲini gɔnbɛlɛnin dɔ bɛ ɲini gɔnbɛlɛ yɛrɛ tɛ fɔ gɔnbɛlɛnin Fatirike a y'a sɛbɛn ten de dɛ a ka ɲi kuma ɲɛna sisan n y'a faamuya de Fatirike b'a ka fɔ la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kɔrɔfɔ a bɔra Mamadu Awa Gasama da kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko yefegew ka tɔn min bɛ yen n'an k'a ma association malienne pour la protection des personnes atteintes albinisme ɲɛma u bɔra ka kunnafoni nin ka a cari k'a jira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ min n'a bɔra Mamadu Awa Gasama da kɔnɔ kan kɔrɔfɔ don k'u tɛ jɛn n'a ye bi wa k'u tɛ jɛn n'a ye sini Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye nin yefege ninnu u y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ jɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni kalataw kɛra ni masakɛ kalataw waati kɔni ko a surunyana ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko olu bɛ jɔrɔ kosɛbɛ o siratigɛ de la Mamadu Awa Gasama kɔrɔfɔ min n'a bɔra da kɔnɔ ka ɲɛsin olu yefegew ma tan ɲɛmaa ko olu siranna ko wa k'u sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don o sababu kɛ ko maa caman bɛ yen u b'o olu yefegew da k'u kan tigɛ fanga a bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maa caman fana bɛ olu kɛ sarakatu ye walasa mun ɲɛ hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na Fatirike b'a ka fɔ la a b'a kɔnɔ dɛ kosɛbɛ Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ɲɛ albinos ninnu ka nin jɛkulu y'a jira ko Mamadu Awa Gasama ko kɔrɔfɔ mun n'a bɔra da kɔnɔ ka fɔ tan ko olu bɛ se k'a bila minɛn damadɔ kɔnɔ a minɛn fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye ko a miirina bɛ Mamadu Awa Gasama yɛrɛ la ko don n'a nataw la ko ka yefege dɔ ka saraka ye ko walima k'i bɛ na ye k'a fɔ k'a ni dɔ bɛ janfa la ayiwa kuma man ɲi dɛ kuma de bɛ na nin bɛɛ ye u ye nin de fɔ dɛ bisimila
Fatigiba ka fola a ko ni jakulu ko ni y'a yira k'a fɔ nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Mamadu Awa Gassama da kɔnɔ ta i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka gɔnbɛlɛnin dɔ ɲini o ka Mali bɔ bolo la ɲɛma mun ye ɲɛfɛgɛ ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la u bɛna t'u ta da mun ye kiri bundakun kɛnɛ kan o sabu nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔra Mamadu Awa Gassama a da kɔnɔ ka ɲɛfɔ olu ɲɛna ta ɲɛma ko fɛn dɔ k'olu tɛna jɛn n'a ye bi wa u tɛna jɛn n'a ye sini Fatigiba ka fɔ la a ko waati sera mun ye Mamadu Awa Gassama a ka bɔ k'i yɛrɛ lajɛya nin ko in na yani a ko ka taa kiri bundakun kɛnɛ kan mun ye ɲɛfɛgɛ ninnu kɔni ko don n'a nataw la n'a ma bɔ ka kuma in ka bugunatigɛ di u ma ɲɛma k'u bɛ taa n'a kiri bundakun kɛnɛ kan kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ka bɔ ale kɔnɔ mun ye Mamadu Ture ale kalimkala tigɛ i bonya o b'a la ayiwa Traoré Samba en tout cas a sɛbɛnna cogo min an kɔni y'a fɔ ten a mana kɛ sefo min ye an kɔni y'a fɔ ten ayiwa Mali kɛ ale ko ça m'étonne pas qu'il soutient l'esclavage dans son village à Gassama ayiwa a mana kɛ o bɛɛ y'a kuma wɛrɛ ye ayiwa a kɔni bɛ niveau min na kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka jisuma kɛ ko ninnu fura ye n'o tɛ kuma dɔw bɛ yen a ma ɲi dɛ n dɔgɔ an bɛ taa an ka taa waati sera an ka taa dɔɔnin b'a kan awɔ dɔɔnin bɛ yen Yusufu ale ka ko ka nɔgɔn min ka ko Gawusu de b'an gɛn ale tɛ hinɛ anw na dɛ abada nka n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ an ka taa i kɛra kɛ Dunbiya a kuma bɛɛ indicateur de renouveau a bɔ ko 3,512 bi don tarata don kalo tile 8 n'o ye mars kalo ye dɔgɔ o bɔli don a ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn Mali consulat min bɛ yen n'a bɛ Paris n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a daminɛnen don dɛ sabu min ye association min bɛ yen n'a bɛ wele ko association Dagakani ka bɔ Yɛlɛmani u ye i k'a dɔn ka menace min kɛ menace in k'a bilala ba la a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen n'o ye n'a bɛ association Dagakani ko fɔ n'u bɛ Paris olu kɔni kunu i k'a dɔn ko sitting belebele Mali cour min bɛ yen n'a bɛ consulat général du Mali à Paris n'a b'o ko fɔ u ma laɲini wɛrɛ kɛ koyi u ko olu ka premier vice président min bɛ yen n'a bɛ association in tɔgɔ la n'o ye Bakari Jambu ye n'a minɛnen don k'i k'a dɔn k'a fɔ a n'a jɛɲɔgɔn dɔw n'a minɛna Kayi kabiri février kalo tile 23 k'o ka bila a ko n'i y'a lajɛ conférence de presse journaliste weleli a ko a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn récépissé ko la min bɛ association Dagakani min b'o ko fɔ ani k'a dɔn Bakari Jambu ale weleli ni i k'a dɔn min ye ressortissants ye min ye commune 12 n'o bɛ Yɛlɛmani olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan association n'a bɛ Dagakani ko fɔ i k'a dɔn olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ min ye o nɔgɔni bɛɛ la u ka premier vice président n'o bɛ Bakari Jambu ko fɔ i k'a dɔn bila a ko hakilila jiginna Bakari Jambu min filɛ nin ye a minɛna min ye ka bila mandat de dépôt la a kɛra février kalo tile 23 san 2022 a k'o kɛnɛ kan juge d'instruction min bɛ yen n'a bɛ 3e cabinet kunna tribunal de grande instance de Kayi ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka cɛ in minɛ incitation à la violence ka maaw su ka kɛ i k'a dɔn violence kan min ye i k'a dɔn ka maaw bɔ ɲɔgɔn na min ye ka ko di i yɛrɛ ma i tɛ min ye n'o ye usurpation de titre faux et usage de faux wuli ka jɔ k'o kɛ i k'a dɔn maaw ka lafiya n'u ka i k'a dɔn ko ɲɛɲiniw o bɛɛ bali ka wuli ka jɔ kɛ ka menace de mort yɛrɛ faali k'o kuma bɔ i da ani k'a dɔn k'a fɔ min ye ka gɛlɛya jugu ta ni ka maaw sɛgɛrɛ masiri kaba ko a ko nin ko min filɛ nin ye i k'a dɔn nin bɛɛ ye kumakanw ye minnu bɔra kiiri tigilamaw da u y'a jira k'a fɔ nin ko in kɛra yɔrɔ min a bɛ tali kɛ cérémonie na ɲɛnajɛ min bɛ i k'a dɔn maternité de Kojɛ cercle de Yɛlɛmani kalo tile 19 n'o ye février kalo ye san 2022 kana kɛ o inauguration a bɛ tali kɛ o de senfɛ masiri kaba ko a ko nin conférence de presse in kɛnɛ kan min ye association min filɛ nin ye olu kɔni ye papali kɛ u y'a jira k'a fɔ sitting k'olu bɛna u boloda Mali consulat bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'u ka yɔrɔw bɛ yen k'u bɛna u boloda ye Bamakɔ yan ko a bɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ primature da ko yɔrɔ min bɛ o ko fɔ k'a bɛ kɛ yen o laɲini tɛ dɔwɛrɛ olu ka premier vice président ani i k'a dɔn maa minnu minɛnen don bɛɛ ka bila o kumana sa k'u ye ko in u y'a bila ba la koyi kunun min ye Paris ye i k'a dɔn ko in kɔni ko a kɛra ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye kunnafoni di dɔ dira consul général du Mali à Paris ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale dusukun tɔɔrɔlen don sabu ale ka consul kɔni bilama o dɛsɛ bɛ ka baara kɛ sabu min ye association ye o kɔni taara ka taa i yen kɛ o sigiyɔrɔ ye o consul général à Paris ale ye kunnafoni di ntɛnɛndon kalo tile 7 san 2022 association Yɛlɛmani Dagakani k'a ɲini u fɛ hali bi u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ nin ye ka maaw bali u ka baaraw la ka maaw bisi basa yalima k'a ko kɛ violence yɛrɛ ye i k'a dɔn o ye fɛn
ye fɛn min n'a kɛmɛ ka olu kamana guwan a ko hali n'o y'a sɔrɔ u ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ yalima u ni ale ni ɲɔgɔn cɛ u ye bɛnkan dɔw kɛ réunion in kɛnɛ kan martikalo tile fɔlɔ san 2022 Mali ambassade kɔni y'a jira k'a fɔ u k'a lajɛ min ye awɔ i k'a dɔn nin ko in ye a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na kumaɲɔgɔnya o ka fɔ o ka fisa ni jagoyanifin ye o ka fisa ni bingani waleyaw ye o ka fisa ni gɛlɛjuguw ye minnu bɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ a ko kuma na u bɛ don min na ko bi nɔgɔkun dɛsɛ bɛ k'u ka baara kɛ dɛ ala ni association in ye sababu ye n'o ye association dagakani de yɛlɛmani fasiri filɛ min ye Y Dumbiya a ka fasiri de u ka bidon bɔli i bonya b'a la Manimakan jama bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ sira nin waati na sa mun ye Awa Tunkara an bɛ foli ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Faransi kɔnɔna la k'a fɔ a ɲɛna ko a Tunkara an tɛnɛmuso sa n'o ye tanti VIP ye tanti Ajaratu Tarawele a fɛnɛ sɔgɔlemana nin waati na an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ Kalaban Kulubilenni o kɔnɔna la maa de bɛ k'a fɔ k'e sɔgɔlemana foli bɛ ta ni ka bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ waati in sɛbɛkɔrɔ sɛrɛ la n'o waati sera nka an ka mɔgɔw hakili jigin hali bi a jirula k'a fɔ Nura FM an ka dɔgɔkun a nani jɔ cayi parce que musow tɔgɔla don nka anw yɛrɛ fana ka don sabu a bɛ tali kɛ anw ka awɔ i k'a dɔn arajo anniversaire belebele a bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn o kan siga t'a la siratigɛ la ni ala sɔnna ma kalo tile 11 n'o ye le 11 nɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw jumadon kɔni bɛ kɛ jumadon denmisɛnw n'o ye awɔ i k'a dɔn boîte de nuit tabaw ye olu bɛ taa ka t'u ɲɛnajɛ kalo tile 13 n'o ye le 12 d'abord le 12 arajo yɛrɛ da la baladɔn belebele awɔ i k'a dɔn o bɛ yen o baladɔnba in a bɛ tali kɛ min ye awɔ i k'a dɔn bura wala a bɛ tali kɛ min ye awɔ i k'a dɔn baladɔnba in kamalen n'o ye awɔ i k'a dɔn barafɔ Dawuda Danbele ani awɔ i k'a dɔn kamalen biɲɛnkɛnɛ n'o bɛ awɔ i k'a dɔn barafɔ Adama ala olu nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan mashallah ka jɛ o bɛ kɛ ten n'o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ foli fɛn de ko k'a nana Lasana Fofana Lasana bi yan a bɛ Bamakɔ k'a bi yan nana ayiwa k'a Fofana nɔgɔ kumana sa le 12 ni ala sɔnna ma an bɛ na ka n'o kɛ le 13 an ni awɔ i k'a dɔn clinique espoir an bɛ balontan belebele an b'o kɛ Jalakɔrɔji terrain ba kan a bɛ kɛ ten le 15 min ye an ka musolakaw olu ni commissariat 6e arrondissement o musolakaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye le 18 nɔgɔ kuranna jigin ka tile ɲan ka dugawu kɛ ka sarakaw bɔ o fana o bɛ kɛ yan ni ala ka jɛ ye o tuma nin gɛrɛ in sa an dɛmɛba fɛn fɛn de bɛ yen n'u seko n'u dɔnko kɛ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waliɲuman dɔn Arabata Dumbiya ka bɔ Faransi ko bonya yira ka barika min ye awɔ i k'a dɔn Salifu Jara n'o bɛ wele ko misi awɔ i k'a dɔn batalaw ka belebele Jalakɔrɔji awɔ i k'a dɔn anw ka parrain ba a n'a ka jama an b'a fo ka waliɲuman dɔn min ye Salifu Jara misi n'ale fora an bɛ Sagoba fo min ye awɔ i k'a dɔn Sagaba tɛ de a ka champion fo ka wara jala fo ka min ye awɔ i k'a dɔn Vanba olu bɛɛ fo k'u waliɲuman dɔn k'an to la ka foli ani tanuni k'a sarada ka ɲɛsin Mohamed Lalabi Gawusu Kalilu Berete ka Mohamed Abu ani Fuseni olu balimakɛ ni ala sɔnna ma olu fana bɛ an jigi kɔrɔ dɔgɔw bɛɛ ka bɔ yen Sako Holding Sako ani awɔ i k'a dɔn a ka jofarin dɔ bɛ yen n'o ye député an bɛ député fo ka tila tuguni ka sanfɛ k'a ka foli kɛ musoba in kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ni baara Awa Gindo an ka foli b'i ye i ni cɛsiri ɲɛma o bɔlen kɔfɛ mun ye Cɛbilen Kulubali fana ye Cɛbilen Kulubali an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ a fɛnɛ ko in kalifalen don a fɛnɛ la maa de dɔrɔmɛ di ko in na a daminɛ fo ka n'a bila bila ɲɛma a bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn maaw ka ca n y'o de f'i ɲɛna n ko min Awa Tunkara fɛnɛ an b'a fɛnɛ fo Awa Tunkara bɛ fo dɛ siga t'a la k'a ni cɛsiri ko bonya barika k'a diyara n ye o kumana sa an bɛ foli tanuni an b'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma o n'a ka kan waati kɔni nani jɔ cayi a sera caw bi ye 8 mars ye ni minnu ma kini daga sigi anw bɛ taa an ka kini daga sigi anw bɛ taa an tɔ sigi n'anw tobira ka ban denmisɛnninw yan'u ka bɔ ekɔli la kiniw bɛ mansi o bɛna sɔrɔ kiniw mun na ala sɔnna ma n'o tɛ cɛ dɔ burankɛ ale ka baaraw ka ca Asimini Sogɛli olu t'a bila frigo kɔnɔ a banna o tobira kabiri sɔrɔ olu ka fɛnw bɛ frigo kɔnɔ olu ta bɛ frigo kɔnɔ ni baara anw bɛna taa an ka kini daga sigi sisan a bɛ ten dɛ a bɛ kɛ ten e bɛna tobi yan an bɛ Musa Sisɔgɔ fo Banaba Jelikɛ k'a Sisɔgɔ a yɛrɛ est-ce que Musa kunu ni ma fili n tɛmɛna ale de jɔlen na a tun bɛ ka loriye ni fɛfɛ san ani Jafaranamugu n t'a dɔn a bɛna fɛn min tobi ni forontobanniw Musa Sisɔgɔ ale ni Basigene de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira ka Basigene ala k'a ɲɛ El Hadji Seguba Samake Pere Oto an ka cɛkɔrɔba a bɛ fo ale an ka cɛkɔrɔba an ka foli bɛ cɛkɔrɔba ye k'a Samake min ye Ustaz Sumare an ka ne ɲinɛ a kɔ abada Yata Barika misiriba in kɔnɔ an bɛ Sumare fo ka waleɲuman dɔn o kuma dɔgɔ an tɛ ɲɔgɔn bila yan an ka ɲɔgɔn bila yan bi taa banna ɲɔgɔn ka ca wugu la nka yanni an ka ɲɔgɔn bila yanni i ka générique in k'a la miniti 2 dɔrɔn di yan mun bɛ min nɔfɛ a bɛ komi a sɔrɔla
muso jansa fɛ kɔfɛ i bɛ tila k'o labɛn kosɛbɛ ko muso ranko min ye awɔ k'a dɔn a bɛ muso fasa min da kosɛbɛ ka tila k'o lamɛn ni ala sɔnna ma kamalen biɲɛkɛnɛ don wa an bɛ Mamadi Kulubali fa an b'a ka foli kɛ a bɛ fo k'a ni cɛsiri kosɛbɛ min ye Yakuba Gindo k'a fana fo foli lase nɛgɛtigilama ma kosɛbɛ n'o bɛ Yusufu Sisɔgɔ Arayida Mesi a ma taa Arayida la ayi a jara yen kɔ pewu yan bi o tuma an bɛ Burama Tarawele jo bɛrɛ sɔgɔbugu yan fo Burama kosɛbɛ an ka foli b'i ye Boubacar Traoré ne tɔgɔ ye Mayimunatu Den jɛman ka Madu Mayiga ni ala sɔnna sini Abu Safuna bɛna ta kɛ Forobamugu la voilà donc an bɛ Wiz Soninge ba k'a ka foli ba ye waati sera o tuma a k'an bɛn sini ni ala ka jɛ mashallah